Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen-kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. O yɔrɔ la an b'a fɔ k'a fɔ an sigiyɔrɔ kɔni n'i y'a jateminɛ kɛnɛ b'an bolo tu b'an bolo waga b'an bolo an ka banda ka ɲi nka o n'a ta o ta an bɛ ban an yɛrɛ la ka ban an ka sunkun ye kurundu minnu d'a ma ka tila ka taa tubabu nɔgɔ ta ka baara kɛ n'o ye k'an ka dugukolo tiɲɛ an balimakɛ bɛ Autriche n'o ye Christian Toye ale nana ni sɛnɛ kɛcogo kura ye nka sunguma ni a bɛ fɔ o ma ko sunguma sɛnɛ fangama yala i bɛ dɔ dɔn sunguma sɛnɛ fangama la? Kosɛbɛ Alu, an t'a fɔ n ko Tristan nana ni sɛnɛ kɛcogo kura ye. Tristan nana ni sɛnɛ kɛcogo kɔrɔlen de. An tun bɛ min na kɔrɔlen ni an y'o bila ka boli ka taa kura min nɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko kuraw de ti an lase an ɲiniko ma. Tristan ye sira bɔ k'a bila kɔrɔlen de la. Kɔrɔlenw k'o la nimaya ani k'o la kunu. O dun de ye tɛmɛsira ye bi min ka nɔgɔ bɛɛ ma. Bari i b'o kɛ ka sɔrɔ i ma bɔ i nɔ la, i b'a kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ ma kɔnɔ, i b'a kɛ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ si se sigida ma, i ma tɔɔrɔ se dugukolo ma, i ma tɔɔrɔ se i yɛrɛ ma, i ma tɔɔrɔ se i ka suman dunbagaw ma. Bari bi an ka sɛnɛ kɛra fɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko sɛnɛkɛla baragi ka bon, ko bari a bɛ sɛnɛ kɛ ka fɛn caman labalo a nɔfɛ ani ka fɛn caman latɔnɔ a nɔfɛ. Nka bi sɛnɛkɛla ye kara de ye kungo kɔnɔ. Depuis a ta don a bɛ kɛ balawu ye kungo kɔnɔna ma. Bɛ yiriw tigɛ, bɛ binw faga, binfagalan ji b'a kun a b'o fiyɛ, a tɛ fɛ ka bin ɲalen ye, o bɛ dugu nuguw faga, ka bubagaw faga, ka ɲinanw faga, ka laban ka dugukolo yɛrɛ faga. Sɛnɛfɛn min fana bɔtɔ o cɛnli nɔ o la, ni bagaji ni angɛrɛ ni binfagalanw ye, o de bɛ taa feere sugu la. Alu sɛnɛfɛnw lagosili tɛ sɛnɛkɛlaw ka hakɛ to, nka bi cɛ caman b'i ka 400 bɔ k'a di muso ma ko a ka taa na san ka balo san sugu la, a bɛ taa bana san ka na n'a ye so k'a kun kɛ sɛnɛ kɛcogo jugu ye sɛnɛkɛlaw bolo. N'a dun fɔra k'a kɛcogo ɲuman bɛ mɔgɔ lase arijana, o kɔrɔ ko k'a kɛcogo jugu bɛ mɔgɔ lase jahanaba la. D'accord, n'a sɔrɔla Christian Melin na, Christian, ayiwa, karamɔgɔ Sedu Toye kuma minnu fɔ i y'o mɛn? N y'a mɛn kosɛbɛ, n y'a bɛɛ faamuya yɛrɛ. A ka kuma cogo ka ɲi, et puis a bɛ fɛn min fɔ hali denmisɛnnin bɛ se k'a faamuya. N tɛ k'a fɔ mɔgɔ min hakili jagabɔlen don. D'accord, donc a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ sunguma sɛnɛ fangama, k'a fɔ sɛnɛ kɛcogo kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ o kɔrɔlen n'an banna la i seginna ka na n'o de ye k'o yira mɔgɔw la ka valeur don a la walasa an ka segin sunguma sɛnɛ ma sabu an ka kɛnɛya b'o o de kɔnɔna la. Kosɛbɛ, fɔ cɛ b'a fan bɛɛ fɛ. Ne dalen b'a la k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka mun yira mɔgɔw la, ni wariko t'a la, mɔgɔ bɛ se ka a yɛrɛ bɔ sɛnɛ la, siga foyi t'o la, mais i kan ka faamuya de k'a fɔ ko sɛnɛkɛla tɛ lalama ye, sɛnɛkɛla tɛ kunfin ye, a bɛ se k'a miiri a bɛ yɔrɔ min na ka dɔn mun bɛ se ka falen, mun tɛ se ka falen. Baselu y'a fɔ cogo min na ko bin tɛ falen yɔrɔ min na, sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen nɔ. Tiɲɛ don, i bɛ i ka so jɔ yen nɔ, tu bɛ yɔrɔ min na i b'o de lamini k'o k'i ka foro ye, o de y'a nɔgɔman ye. Siga t'a la, donc tu bɛ yɔrɔ min i bɛ taa o de ɲini ka taa o k'i ka foro ye sabula dugukolo yɛrɛ y'a yɛrɛ yira k'a fɔ a bɛ se ka sɛnɛkɛfɛnw ani binw ani yiriw lafalen yɔrɔ min, an mago b'o de la sabu sɛnɛkɛfɛn ninnu an nana olu sɔrɔ dugukolo kan ka ban. Yala ɲininkali b'i bolo k'a ɲɛsin karamɔgɔ Sedu la? Ɲininkali tɛ n bolo parce que a y'a bɛɛ fɔ ka ban. Caman bɛ yen mun mɔgɔ kan ka miiri mun na, k'a fɔ ko tu bɛ yɔrɔ min na n'i y'a bɛɛ tigɛ k'a kɛ bin tɛ falen yɔrɔ min na, e de perdira o. Kuma tɛ i den ni mɔdenw ma.
N y'a f'i cogo min na sɛnɛkɛlaw n'i miiri k'a fɔ k'a ye u bɛ se ka bagan mara bagan belebele u bɛ se ka bagan fitininw mara ka ɲɔ dan ka kaba dan ka nakɔ dan k'a lafalen i yɛrɛ balo non kɔrɔ ko a bɛ daminɛ sɛnɛkɛla la fɔlɔ ka taa tɔw la. Ni jɛmukan labɛnna nakɔ biw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn.